Vraiment, maintenant, tout y a de l'enseignant slama beya la meka beka question. Ame kuma sharia bonda le kono. Code man ebe cheni muso kenyon tai. Ka fo alala muso le bima jate muso yai. Sharia be minu fo. No bela ka fo ni sabati la ka seria la boala. Cheni muso be kenyon tai. No a follow ye munye. Muso ni che. O kadi nyongo yo sona. Sharia te son force furuma. A flana muso te se ka yera do furula. Muso ka kotigi lebe muso do furula mi muso faye. Ni fate kotigi ya be di ma bwerema. Abe se kala muso moche wala ma be se kala muso balma che wala ma na soro denche do yera be muso bulu min se la ko ma mi haklina baluke lo be se ka do den faye dien ka fo kun diena furuna fulu min fana ko fola o furuna fulu sela anana. Sereya fana labola la ka fo ko ala la fache madiena ka bara de muso di no kela sharia be muso ke cheta yo me muna retardement be nananka ko la ka chaya dina famia balia be nana bon mune ba to la dina famia balia ni mena anye lada do anga sharia kono fe minute ke sukile do be tani woro folo e folo basi to la ore ka sera nyini mo fe ado ye nyini ni woro ye ado ye furusilo yere woro mi mela siri saba mela siri kananai donc para meni mbefo ni mbebe sabati akana ke mau kono ka fo ko forcer le ko almami na ka furusiri non mo gbara be se ka furusiri madama akala village nyamo do akala ma la diri do yo ni fensu nunu be sere ay do ke ka kundo maintenant pour que on yara ye bossi kala sa ko islamaya ma famu ne fana me min fo beyi jija ni furu be na ke aw ye manyiningali ke folo amena furu siri donyuma mona parent chama te so nga furu siri lamna jona obstacle do be olu ye felo o boy tumado ame tubabulale anye fe denye se agi do ma folo na mena furu siri ke angon mese ka worom na mota yara ka fo kan dia na ka furu siri non nunu bebala pour que ni belle se ka senia e kalonya sharia fo sise anye furu siri lon di nyoma pour que kono cha yere ye il soit libre dans la tête ale ba yara ka fo ala la furu ko ni siri la sharia ya fo chobi e pour dal na soro kela o kejo manyini me mo nyene mais anya ke furu siri yesa dina nya mo ina kana furu siri ka do o ke keni musoyi donc normalement le be conseil mun dima ma kono ninge ma kono ninge o inga conseil ka dima kono ninge ni Allah taala sona ya yara ka sisen ki iburanche problème fo ita fe ale denu donc to ko ni ya précipité nyadoma ibini re bonda gore kono respecte toujours ce que on t'a dit ni Allah taala sona ni gardiga bi musokun ala be na aw fara nyonka fangale et ka patience ke chola inshallah na wasona okay ala no ala sebe ko fana no ya amin ustaz ala sebe barkama badima amin inshallah miriya nyuma mi kibla furula mi Allah taala dali kanin kella wasayima ala mokala amin inshallah ko nyini ala fe ni jumante ka ki ala mokala moi personnellement quand un jeune me dit qu'il veut se marier je suis tellement content parce que le mariage c'est la sunna du prophète donc on ne fait qu'encourager la jeunesse ceux qui veulent se marier, qu'Allah subhanahu wa ta'ala vous facilite tous le mariage. Amin, Inch'Allah. Salam alaikum.